وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين آمين. نكمل. نعم. نبي فلك على دفو. وكذا. كعلى بركة بك ولد مندو. جاء. أيه كنيا من دي أما. كان فرنجو كان واتينا. أمي سوني أما ترابينكا. نعم. لو محمد صلى الله عليه وسلم. كسولي أسود سمنونكا. كسولي أكسابا نونكا. الله أكبر. نمبر. نعم. بفولي يسي سلام جماعيما. نلمي. minnu y'u ka baara bila nin waati gɛlɛn in sunkalo bɛɛ b'a dɔn min b'a kɔnɔ lafiya t'a la baaraw kɛcogo la nka o bɛɛ kɔ o n'a degun bɛɛ ka tila k'u ka baara bila ka na kɛnɛ in kan o sara bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'aw sara hɛrɛ la a bɛ min fɛ tigitigi ala k'o k'aw ye a bɛ sira min ye ala ka don a n'a cɛ kɔfɛ an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana ala k'a lafiya ala ka bɔda k'a ɲɛ la ala ka bɔda k'a ɲɛ la ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul sinon comme a bɛɛ b'a ɲɛ dɔn cogo min na jamiyat ansar din al-islami khasatan Bamako u ye nin ŋaniya in siri k'a fɔ ka nin waati in ta k'o kɛ dugawu don ye Sharif Usman Madani Haidara ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Seyid Muhammadu Madani Haidara ka hinɛ ɲini kɛ ka se a ma u sara bɛ ala bolo ŋaniya o ŋaniya bɔyɔrɔ b'a la an ti ɲinɛ Bekayi Kulubali kɔ nin kɛnɛ in ale de ye Asizi a nana fɔ ne ye don min na n ko a ma u ka dugawu ŋaniya u bɛ se min na u k'o kɛ k'o sama ma parce que an yɛrɛ kɛ mɛ k'a ka ziyara labɛn san o san an bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ n ko c'est pas la peine u ka ko wɛrɛ daminɛ a ko ale b'a kɛ a y'a kɛ a y'a seko bɛɛ k'a la fo jamiya yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ka ale wele ka fara a kan k'u k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o la ala k'u sara hinɛ bɛ ka deli min fana ye ala k'a s'a ma hɛrɛ la a b'a sɔrɔ ala t'a yɛrɛ sɔsɔ ala kira y'o fɔ sallallahu alaihi wa sallam sadaka bi bɔ banbatɔ ye dugawu bi k'a ye banbatɔ ɲuman a b'a sɔrɔ saraka bɔla ɲuman dugawukɛla ɲuman a ka hinɛ bi se a ka dugawukɛyɔrɔ ma an t'i siga o la mais an b'a dɔn ale ye mɔgɔ ye a ye nin yirisu in turu de yiri in kɔni ma diya ɲɛ na nka a y'a ju turu a ye don min kɛrɛnkɛrɛn n'a ye a y'o sɔrɔ fana man kana lillahi kana lahu ni maa o maa y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye comme a bɛɛ b'a kalama cɛkɔrɔba in ala ye ale ka denko gɛlɛya dɔɔni diɲɛlatigɛ in kɔnɔ ala ye den 3 de nɔgɔya ye ne kɔrɔmuso ani ne yɛrɛ ani n dɔgɔkɛ dɔ n dɔgɔmuso ani n dɔgɔkɛ dɔ den 4 de don n dɔgɔmuso ani n kɔrɔmuso ani n dɔgɔkɛ ani ne yɛrɛ mais ala y'a kɛ n dɔgɔmuso in banna an yɛrɛ n kɔrɔmuso in banna an yɛrɛ m'o ye yɛrɛ an m'o ye ko o banni ni an yɛrɛ sɔrɔli cɛ a bɛ san 10 bɔ o kɔfɛ ala nana n dɔgɔmuso in nɔgɔya an ka cɛkɔrɔba ye n ba kɔrɔmuso dɔ bɛ yen o ma den sɔrɔ n dɔgɔmuso in taara ka di o de ma ne kɔfɛ ka sɔrɔ ka ne don kalan na Segu n ba sinamuso walima n ba dɔgɔmuso o ye den 1 sɔrɔ mais o banna kabini o bangeni dɔgɔkun o la min balolen tora a bolo
o ye kun ye ne ni n dɔgɔmuso de ye comme n dɔgɔmuso a yɛrɛ bɛɛ b'o dɔn ba finɛ o banna Bamako yan a bɛɛ b'o dɔn o kuma na o la n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn a ka limaniya n'a ka Ala danaya a tora den tanya la a ye ne bila ka taa Segu anw ma foyi k'a ye a yɛrɛ b'a ka baara bɛɛ k'a yɛrɛ ye ni bi sera ni silamɛw sigira ale tun y'a kanu de ko fɔ ne ka kalan kɛ ka Ala ka sira minɛ a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛra o de ye ko fɔ ne ka kalan kɛ de alhamdulilayi Ala y'a ŋaniya sara ye kumana aw minnu fana farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ aw sara bɛ Ala de bolo Ala k'aw sara hɛrɛ la Ala k'aw sara hɛrɛ la o la baara min b'an bolo ni a y'an bila o la an bi o de la n'o ye Ala ka diinɛ kɔrɔtali ye ani ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a walawala mɔgɔw ka se ka Ala ka diinɛ faamu an hakili la Ala yɛrɛ b'a dɔn an y'an seko k'o la alors an bɛ min fɔ ka far'o kan o ye hakili jigin dama de ye n y'a fɔ silamɛya man ca ni silamɛya man ca a kuma tɛ se ka caya n'i y'a kuma cayalen ye yɔrɔ min na a tiɲɛ ɲini tɔ tɛ an filɛ sunkalo in na an bɛ kuma don min na kunu o don kun ka gɛlɛn dɛ ko ni sunkalo sera ko setanɛw bɛ fereke nɛgɛyɔlɔkɔ bɛ don setanɛw na anw nana o contraire la a ma diya yan dɛ ko an ye Alakira sɔsɔ anw ma kira sɔsɔ ko fila de don olu y'a faamu cogo min na kira m'a fɔ ten walima kira yɛrɛ m'a fɔ o fila dama de don setanɛ n'a donna nɛgɛyɔlɔkɔ la sunkalo fɛ an ka setanɛw kɔni u m'olu sɔrɔ dɛ baruw datugula cɛnnikɛlaw ye cɛnni dabila wa sow tilala u ka baara la wa o tuma na setanɛ anw taw ma sɔrɔ dɛ voilà mana setanɛ bi fereke ni kira y'a fɔ a kɔrɔ ye min ye a kɔrɔ tɛ ko Ala de b'a fereke dɛ ko Ala y'a ɲini e de fɛ ko i ka setanɛ sen don nɛgɛyɔlɔkɔ la ni e dɛsɛra k'i ka setanɛ fereke jɔni de bɛna o minɛ ye k'o fereke nkalon don e yɛrɛ de b'a fereke o sunkalo ko hukumu kɔnɔ an y'o ɲɛfɔ ye siɲɛ caman nafa sɔrɔli sira ani nafa yɛrɛ sɔrɔ don o ka jan ɲɔgɔn na an bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ nin sunkalo in kɔnɔ an bɛ ka sarakaw bɔ an bɛ si ɲɛna seliw la an bɛ kuranɛ kalanw na an bɛ fɛn bɛɛ la ko an bɛ sunkalo la k'a bɛɛ hɛrɛ ye o de ye n y'a fɔ ye siɲɛ caman ni maa min y'a faamu ten a tigi ma fili mɛ a bɛ walawala a tigi ye a k'a faamu sunkalo nafa sunkalo tɔnɔ sunkalo hɛrɛ o tɛ sunkalo yɛrɛ kɔnɔ o bɛ fɔ cogo di n'a fɔra kɔngɔ y'a minɛ ɲinɛ koyi mɛ kodɔnnaw y'a fɔ a ye ko san wɛrɛ a k'a labɛn kɔngɔ t'a minɛ san wɛrɛ Ala y'a kɛ san wɛrɛ sera u ye foro yira an na ko an ka taa sɛnɛ kɛ alors an taara ka sɛnɛ kɛ ka ɲɔw dan ɲɔ bɛɛ danna mɛ a fɔ a bɛ ɲɔ in sɔrɔ ka dun o don a tɛ sɔrɔ o don a tɛ sɔrɔ o don dɛ mɛ hɛrɛ in kɔni daminɛna parce que kɔngɔ a bɛna kɔngɔ kunbɛn o ni Ala sɔnna alors mun b'i bolo sisan ka i ka foro labɛn ka ɲɛ ka nɔgɔ k'a la k'a kɔrɔsiyɛn ka bin bɔ ɲɔdenw kɔrɔ mɛ ɲɔ ma sɔrɔ ka dun fɔlɔ dɛ o tuma na a labɛnnen ka ɲɛ i b'i jan don o labɛnko ɲuman na ka foro yɛrɛ kɔlɔsi n'a fɔra ko misi kɔnɔw nana i bɛ taa kɔnɔw gɛn ka bɔ ɲɔ na nin bɛɛ b'a sɔrɔ a dun kuma ma se
n'o bɛɛ banna ko ɲɔ ɲɛna dun o tumana ɲɔtigɛ de bɛ daminɛ sa ka taa k'i ka jiginɛ kɔnɔ a bɛ fɔ ko sisan nafa min fɔra k'a sɔrɔla nka ɲɔ dando t'a dundon ye dɛ o t'a dundon ye mun sunkalo min n'an filɛ la nin ye a hɛrɛ tɛ sɔrɔ bi dɛ a hɛrɛ bɛ labɛn bi de a hɛrɛ bɛ labɛn bi i tilenna i ma dumuni kɛ i tilenna i ma ji min i tilenna i muso b'i kɛrɛfɛ i y'o to yen i tilenna gundo la maa si tɛ yen i ka sɔrɔ tɛ wulilen tɔ b'i bolo i yɛrɛ ɲɛ b'a sigilen la barada kɔnɔ i ko non maa ti yan mɛ ne ye nin to ala ye i ye koba kɛ dɛ o tumana ni sunkalo banna sisan sunkalo tɔnɔ tigɛli bi daminɛ an ye kalo kelen kɛ ka an yɛrɛ dɔgɔya ala min ye ka an nege minɛ ala min ye kalo sara sa sisan ɲɔtigɛ bɛna daminɛ ɲɔtigɛ bɛ daminɛ cogo di fo a ka sɔrɔ sunkalo salen e ni muso min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ walimuso in a ka sɔrɔ i jɛ don kɔ a ka sɔrɔ i tun bɛ namara ni janfa min na hasidiya min na mɔgɔ kɛlɛ min na wari nafolo détourné min na nkalonbatigɛ min na a ka sɔrɔ sunkalo bannen e y'o dabila a bɛ fɔ ko ɲɔ tigɛra ne ka kuma tɛ dɛ ala de y'a fɔ ala ko ya ayyuhal lezina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lezina min qablikum la'allakum tattaqun ala ko hey silamɛw aw minnu wadara ala la ni ala ye sunkalo wajibiya aw kan i n'a fɔ n y'a wajibiya mandon tɛmɛnenw kan cogo min na ko mɛ ko kun wɛrɛ t'a la dɛ ni sunkalo sara a ka se ka ni ala ka danw bonya ni sunkalo sara a entraîné ka ban a ka ni ala ka danw bonya ko sunkalo kun ye nin de ye ko a kan ka danw bonya mɛ ni sunkalo sara ne y'a sɔrɔ ala ka danw ma bonya i bolo i bɔra sunkalo min na a ye mun ye e ye ɲɔ tigɛ wa mun na a y'a janto nin na sitanɛ donnen b'an n'an hakiliw cɛ mɔgɔw nɛgɛnnen don mɛ kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko sunbaga caman bɛ yen foyi tɛ u ye u ka sun na f'u tilenna kɔngɔ na k'u tilenna kɔngɔ na o de y'u niyɔrɔ ye a ka haramuya u ti baraji kelen sɔrɔ sun na kira ko ten mɛ an karamɔgɔw ye nin tafsir u ko sunbaga minnu ko don mɔgɔ min sunna ka t'i sigi yɔrɔ la ka walimusow filɛ ni nege filɛlaw ye ka mɔgɔw ka taama cogo lajɛ fo k'a faamu fo k'a miiri kɔnɔ ni ne ye nin sɔrɔ ko e ka sun banna ou bien ka taa i da don mɔgɔ kɔrɔfɔ kuma na i sunnen ka mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔ ka kuma juguw fɔ a ma kira ko baraji foyi t'i ka sun na walima e sunnen ka taa sugu la ka taa namara feere kɛ ka taa janfa feere kɛ ka basikiliw tromper o n'a ɲɔgɔnnaw ka premier kɛ deuxième ye ko e ka sun i ye kɔngɔ muɲu de ko ala mago si t'a la mun an kan k'an janto nin na sitanɛ sera mɔgɔw la mɛ a ka kan ala ka sɔn tiɲɛ ka fɔ jɔn dɔw bɛ yen n'olu ye ala ka tiɲɛ mɛn u bɛ sa a kan mun an bɛ min fɔ an k'an janto sunkalo la n y'a exemple caman d'a ma an y'a exemple caman di nin kalo in de la an bɛ essence ta nin kalo in de la an bɛ vidage kɛ pour que an ka mobili ka se ka sɛbɛkɔrɔ boli ni sunkalo sara n y'a exemple di a b'i n'a fɔ n'a fɔra a ko kɛlɛden dɔw bɛna bi a ka koyi n'o kɛra dɔrɔn an hakili bɛ jigin jeni na sɔrɔdasiw tɛ yan o tuma na sɔrɔdasiw bɛ wele u ka ɲɛmɔgɔ b'a fɔ k'a fɔra ko dɔw bɛna bi an kan marifa filɛ kisɛ filɛ bɔmu filɛ grenadiw filɛ ayiwa fini minnu b'i kisi ni marifa kisɛ tɛ se ka don i wolo la o finiw filɛ sɔrɔdasi man'o bɛɛ ta k'a ban pewu a ma ban dɛ a ma daminɛ o a ye essence ta vidage kɛra
o kumana a taara jugu kunbɛ an b'an sigi k'an tulo de majɔ ko sɔrɔdasiw sera jugu la koyi n'o kɛra dɔrɔn c'est fini baara banna nka ni jugu ser'u la Ala k'an kisi marifa tali ye mun ye kisɛ tali ye mun ye an y'an kɛ sɔrɔdasi minɛnw na o ye mun ye a kun ye ko i ka se n'i ma se dɔrɔn a ma fɛn ye kumana sunkalo nana an ka kɛlɛkɛ minɛnw ta sisan ne ka muso to ye Ala kama ka n nege to ye Ala kama te mina filɛ n'a ma te min a b'a degun a ka te min kuma bɛɛ tɛmɛ n'a kan Ala kama a ka dumuni tɛmɛ n'a kan Ala kama Ala ko n'a ye kalo kelen kɛ ten ni kalo sara o b'a sɔrɔ aw entraîné na a kun bɛ wale jugu min na yanni sunkalo cɛ ko sunkalo ye n b'o bɔ aw la mana nin sunkalo in b'i labɛn de ka kalo 11 kɔnɔ an b'i labɛn de kɛ nin kɔnɔ ka kalo 11 kɔnɔ mais a b'i nɛgɛn ni sunkalo sera Ala b'i yafa maa 70,000 ma don o don maa 70,000 yafa bi k'o bɛɛ ma o si t'i jeni oui ni hadisa in ye tiɲɛ ye maa 70,000 min ye sunkalo nafa sɔrɔ de ko don Ala ko la'allakum tattaqun Ala ka hakili ɲuman d'an ma amin Baba Danbɛlɛ ani a ka solo fɔnba an'u baarakɛɲɔgɔn bɛɛ an b'u fo ka cɛsiri la an'u ka jija la siratul mustaqimi tulonkɛ fɛn tɛ parce que Ala ko lahara ko luzura ti fɔ luzura ti fɔ lahara k'a fɔ lahara don i b'a fɔ Ala i mana ye nin kɛra tan nin kɛra non fahatarafu bi zanbihi i yɛrɛ bi jɔ i ka jurumu de la ko nɔ don i ka kan ni min ye a bɛ k'i la siratul mustaqimi n y'a ɲini a k'a kalan a k'a dɔn kuranɛ kɔnɔ kuranɛ tɔ bɛɛ b'ale de kɔrɔ fɔ siratul mustaqimi min n'u nana papier di a fɛn di yan sisan kuranɛ tɔ bɛɛ bɛ nin de kɔrɔ fɔ seli o seli Allahumma ihdina sirata al-mustaqim i seli o seli ihdina sirata al-mustaqim ko Ala an bila sira kan sira min tilennen don Ala an bila sira kan sira min an seli o seli an bɛ nin de fɔ o kumana Ala yɛrɛ ye sira tilennen in ta k'a bila kuranɛ kɔnɔ k'a d'an ma ko an bɛ k'ale wele ko a k'an bila sira min kan ko nin de don a banna ni aya in kuranɛ tɔ bɛɛ bɛ ni aya in de kɔrɔ fɔ a bɛɛ tu o la a y'a janto a k'a kalan a k'a ka denbaya kalan na ko nin de ye Ala ka sira ye min b'an se alijinɛ kɔnɔ wa Ala ko fana ko a y'a kɔlɔsi a kana sira misɛnninw minɛ fatafarraka bikum an sabili n'o kɛra a bɛ ne Ala ka sira bila dɛ ne mago bɛ sira min na a b'a bila wa n ka sira ye nin ye kuma wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ Ala kumakan kɔfɛ jɛni ka kuma bɛ yen foyi tɛ bilen banna pewu a y'a cɛsiri wa foyi t'a kɔnɔ min ka gɛlɛn siratul mustaqimi kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ Ala ye min gɛlɛya jɔn ma a ka surun jɛni na ayiwa Ala ko de a ko kira ma kana fɔ i ka misiri kɔnɔ dɛ la kana fɔ i ka so kɔnɔ kana fɔ misiri kɔnɔ bali taalaw a fɔ ko bɛɛ ka na bɛɛ jabbar ni kuranɛ tɛ mun ne tun bɛ mɔgɔw fa o bilahi a y'u wele bɛɛ wele Muhamadu mɔgɔ kana to ko dɛ bɛɛ wele ni aya in fɔtɔ nin de fɔra ko Ala ye fɛn min haramuya kan ko n bɛna fɔ a ye ko Ala ko ten ko a bɛɛ kana bɛɛ kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kira la kisi nɛɛma b'a ma a bɛɛ tɛ silamɛw ye dɛ musirikuw bɛ yen tasuma batolaw bɛ yen n bɛ fɛ i ka min faamu diinɛ in dabilala de
ala jeke me kira kelen de nana ni islamiya ya kelen Allahu akbar kelen n'a kelen mun y'a kɛ fanga ye mbi fa ye n'a kelen mun y'a kɛ ka maabaw neni ka dugu kafiri kuntigiw neni a ko mi taa yɔrɔ la ayi a tɛ bɔ a nɔ la la bal a ye bɛɛ kɛ kelen ye Allahu akbar ka kuma ni sɔn nɔgɔya ye ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ten ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal izzatil hasana ko mɔgɔw wele ka na ala ma ni kodɔn ye Allahu akbar o don mɔgɔw wele ka na ala ma ni kodɔn ye Aïdara kira ni bɛɛ jɛra sallallahu alaihi wasallam ani kafiriw jɛla ani tasuma batolaw jɛla ani boli batolaw jɛla ani yahudiyaw jɛla ani nasaraw jɛla kira ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Allahu akbar k'a ka hakilila yir'u la hakilila min don n'a yirali la dɔrɔn sɔsɔli t'a la ayi a bɛ kɛnɛ kan k'a fɔ ko mɔgɔw dara kira la ni kuranɛ ye o mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ ye Allahu akbar k'a fɔ ko mɔgɔw dara kira la k'a ko ala ka cidenya y'a sɔrɔ o mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ ye Allahu akbar nka wulibali ye min ye a ye min fɔ mɔgɔw ye maa basi tɛ se ka ban ayi Allahu akbar o cɛ a ye na an ka ala kelen bato o kuma ka ca nka ko a ye walimuso to a tigi bolo a ye wali nafolo to a tigi bolo a ye hasidiya dabila a kana ɲɔgɔn kɛlɛ a ye dɛsɛbaatɔw dɛmɛ a y'an jɛ don a bangebaaw la a ye tile a musow ni ɲɔgɔn cɛ nin kumakan bɛ se ka tɛmɛ maaba jumɛn kan ayi a tɛ tɛmɛ tulo kan Allahu akbar bɛɛ jɛna ni nin ye munna a yɛrɛ ka mɔgɔw minɛ cogo a n'a sabali cogo a n'a muɲu cogo o de la cɛbaw tugura a kɔ o tɛ bere kun t'a bolo wa bere yɛrɛ kun tɛ se ka k'a bolo Allahu akbar o cɛ ale ye mɔgɔ kelen de ye wari t'a bolo se t'a ye a tɛ se ka mɔgɔ kɛlɛ mɛ a kelen ye bɛɛ minɛ o kɛra anw bɛ t'a bolo nin yan an b'a bolo siga t'o la Aïdara munna parce que an ye tiɲɛ ye an ye silamɛya étudier k'a sɛgɛsɛgɛ bilahi o ye ne tɔ la ni kuranɛ bonya cɛ siga Aïdara tiɲɛ yɛrɛ don mɛ min bɛ bolola o caman ye nkalon de ye nkalonfin Allahu akbar silamɛya tiɲɛ ye min ye ala ye kelen ye i jogo ɲɛ tɔ fɛn o fɛn nana o bɛɛ nana fara a kan Allahu akbar seli nana silamɛya sɔrɔ ye sun nana sɔrɔ ye jaga ye silamɛya sɔrɔ ye hiji ye silamɛya sɔrɔ ye Allahu akbar a faamuna o kumana kira sera ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko ta'alaw bɛɛ nana ko ala ko n k'aw wele ko kumaba bɛna fɔ bi a nana kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ bi kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ nin de kɔrɔ fɔ dɔwɛrɛ tɛ yen bilen ko a ye na bɛɛ nana a ko ala ye min kɛ aw ma haramu ye n bɛna fɔ aw ye n'a bɔra o kɔfɛ a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ ala ko ten dɛ ko n'a y'o sira bila dɔrɔn ko sira bɛ fara n'a ye a ko k'a fɔlɔ ye min ye a kana fila fara ala kan a kana fila fara ala kan tawhid ala kelen batoli i ka ko o ko la ala kelen batoli mɛ ala bi bato mɔgɔw bi bonya kira kun ye ala ye wa mɛ n'i kun y'a dɔgɔya i kafililama bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ munna ala bi bato mɔgɔw bi bonya mɔgɔw bi bonya dɛ mɔgɔw bi bonya mɔgɔ bi mɔgɔ kɛ wasila ye ka se ala ma a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na bato jɔn ti bato dafɛn si tɛ yen k'o bi bato ala kelen de bi bato tawhid nka dafɛnw bi bonya n'i m'i bangebaa bonya i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ wa bil walidayni ihsana a y'o de tugu a la o don wa a ko bangebaa a kɛlen k'a fɔ bɛɛ nalen a ko fila ti fara ala kan a ko wa min tugulen b'o la a bangebaa fila a ye ɲuman k'u ye a y'a siwulu ye a y'u bonya a ye ko to u ta la n'u m'a bila ala ko tali la wa bil walidayni ihsana a y'a lamɛn dɛ o de y'a filanan ye bangebaa fila u bonya
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق أكنا ديوفا سنكم ودي كم سورة في الله أكبر هل أبي يروى ولا هل بي وبو ديو فيري الله أكبر هل سيسان وننا دويرنا jamana dɔ la muso ni cɛ nalen don u bɛ ka k'u denmusonin dɔ feere ko parce que den fila bɛ olu man kɛnɛ furakɛ sara t'u bolo u bɛna kelen feere k'o wari kɛ ka den ninnu ladon hali bi mana ala ko a kana denw faga balo ɲɛsiranɲɛ kama ko n tɛ s'u kɔrɔ ko ne ala de b'aw garisɛgɛ ani denw a ka n'u faga dɛ surakaw tun b'o kɛ magan jamana yɛrɛ la kabila dɔw bɛ yen n'u tun ye denmuso sɔrɔ u bɛ dingɛ de sen k'a bila a kɔnɔ k'a datugu o ti balo ɲɛsiranɲɛ ye dɛ ko a kana na maloya a kana n'a yɛrɛ di cɛ dɔw ma ne ka malo danbe kɔnna silamɛya ɲɛ o danbe de tun bɛ yen mais danbe banna silamɛya nana danbe ju bɔyɔrɔ o bɛ se ka danbe bɔ yen o bɛ dɔ fara a kan de mais nkalonw de tigɛra janfanw de kɛra mɔgɔw nɛgɛnna de n'o tɛ silamɛya min bɛ mali la yan ni u bɛɛ tun y'a faamu bilahi mali justice bɛ datugu a yɛrɛ ma maa ti taa o ne ye muso to i bolo k'i ka nafolo to i bolo ka tile n da ye min ye n y'o ɲini n da tɛ min ye n jɛ n'o kɔ an bɛ taa mun na juge silamɛya de ma faamu an ye mɔgɔw nɛgɛ ko a ye seli te wolo wulila janɛmɛ kɔrɔtɔlen don i sali kɔrɔ kuranɛ de y'a fɔ dɛ kuranɛ y'a fɔ minnu dɔw bɛ seli alakira kɔfɛ kuranɛ ko kafiriw don k'u to alakira ka misiri kɔnɔ ko kafiriw don wa matu wa hum fasiqun k'u sara k'u to cɛnni na ko kafiriw don ala k'u ma kuranɛ kɔnɔ nka a y'a fɔ minnu ma k'u bɛ seli innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum o bɛ kuranɛ kɔnɔ ko selila k'a tɛ fɔ selila kafiri o ye kafiri fin da ye selila min banna ala taama ka a yɛrɛ yira ni seli ye n k'o bɛ wele nafigi de ala ko a laban na ko kafiriw don fitiri waliyara ni ala ma ko maa wɛrɛ ti bato ala kɔ bangebaa fila i jantu la ko i kana den faga fiyewu sɛgɛn ɲɛsiranɲɛ kama wa a b'o cogo la fana ala bɛ planification minnu kɛ n'a kɛkun ye balo ɲɛsiranɲɛ ni denw dépense de ye sariya b'a haram sariya b'a haram n'a kun y'o de ye muso kana den sɔrɔ parce que n tɛ s'a kɔrɔ non ala ko ale yɛrɛ de ye garisɛgɛtigi ye e y'o ye den o ko ale de bɛ jɔ n'a bɛɛ ye i bɛ balo na ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن wa a kana gɛrɛ walejugu la fiyewu walejugu min bangenen don ani min bɛ kɛ gundo la i ni wali cɛ o kuma dumanw ni ka ɲɔgɔn filɛ ka yɛlɛ kɛnɛ kan walima ka gɛrɛgɛrɛ ɲɔgɔn na gɛrɛ cogo dɔ la kɛnɛ yɛrɛ kan ko a kana kɛ o ye haramu ye jɛnɛya dama sira tɛ walejugu fɛn o fɛn kana kɛnɛ kan ta kɛ ko wa kana dogolen fana kɛ ala ko ten ale ka sira tilennen kana walejugu kɛ kɛnɛ kan kana kɛ dogo la ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق waati daga ka nisi bɔ ala ye ni min bɔli kɛ haramu ye fɔ n'a bɔra n'a hakɛ ye a hakɛ de ye maa min y'i tugu ka mɔgɔ dɔ faga k'a dabɔ a kama sariya ko k'o tigi faga o bɛ faga de o y'o hakɛ ye a bɛ faamu wa maa min ye kojugu kɛ i n'a fɔ sisan jama ka dumuni k'i den ka pɔsɔni k'a la taara na tɔɔrɔ se mɔgɔw ma tɔɔrɔ sera mɔgɔw ma o tɔɔrɔ ma se mɔgɔw ma o a bɛ faga de o n'a ɲɔgɔnnaw de ye illa bil haqqi fo n'a kɛra n'a hakɛ ye a hakɛ ye olu de ye
bon nka mɔgɔ min y'a dɔn u bɛ hakɛ dɔ fara kan ko mɔgɔ min I ye silamɛ I bɔra silamɛya la non mɔgɔ min ye silamɛ ye kunun I bɔra silamɛya la u tun y'o fagali don a la n'i y'a lajɛ tiɲɛna o k'an ka faga parce que o don kɛlɛ de bɛ yen silamɛw ni kafiriw bɛ ɲɔgɔn na e nana don silamɛya la ka bamuru ta silamɛw fɛ silamɛw ka kɛlɛ labɛn silamɛw bɛ fɛ ka min kɛ u bɛ fɛ ka ninnu kunbɛn cogo min na u bɛ kɛlɛ kɛ ni fanga min ye bamuru joli b'u bolo sotigi joli b'u bolo e y'o bɛɛ dɔn o dɔnnen kɔ e k'o bɔra e ka bɔ ka taa n ka ko ɲɛfɔ kafiriw ye saya a y'a faga joona a y'a faga joona ani n bɔra silamɛya la n bɛ faga ti kelen ye mais o don guerre de bɛ yen a bɛ fɔ o waati de ma darul harb darul harbi kɔnɔ e y'anw ka kɛlɛ gundo dɔn parce que I tuubira ka fara an kan et après e nana ko I bɛ bɔ e n'i bɔra I bɛ taa min I bɛ taa fara an juguw de kan e dun gɛrɛla an na I y'an ka sɛgɛrɛ bɛɛ dɔn a yɛrɛ k'a lajɛ dɛ I ti bɔ kumana sariya ko a y'a faga mais bi n'a ka di I ye bɔ sariya t'i nɔfɛ parce que an tɛ guerre kɔnɔ ko I b'anw ka fɛn dɔ ka t'o fɔ maa ye non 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 n'a ka di I ye bɔ I ti faga fagali wɛrɛ min bɛ yen ko ni jɛnɛya kɛra minɛna ko a bɛ faralakɛru k'a faga tiɲɛ don tiɲɛ don a bɛ an ka hadisaw la kuma dɔ la yɛrɛ u ko an ka kira y'a kɛ sallallahu alaihi wasallam kuma dɔ la yɛrɛ Seydina Umaru ka hadisa dɔ bɛ yen ko hali kira kɔfɛ k'olu yɛrɛ y'a kɛ mais yahudiyaw de ka baara don yahudiya ya kun ye tiɲɛ de ye o kira cilenw de don o la yanni fɛn dɔ ka di kira dɔ ma a bɛ se ka baara kɛ n'a kiraya ɲɔgɔn ka fɛn dɔ ye yan'a yɛrɛ ta ka walanwala ye mana a nana kuranɛ kɔnɔ ko ni jɛnɛyakɛla minɛna baliku ko ka gɛɲɛya 100 k'a kɔ la kuranɛ danna ye a tɛ kuranɛ kɔnɔ ko ka jɛnɛyakɛla farala kɛru o t'an ka kuranɛ kɔnɔ o t'a kɔnɔ mais an tɛ k'a sɔsɔ dɛ bɛɛ n'i ka faamu de don diinɛ yɔrɔnin dɔw bɛ diinɛ na bɛɛ b'a faamu I ka faamu cogo la et puis I bɛna n'a ye fana n y'a faamu tɛ dɛ n y'a faamu ni dalilu ye e ta tɛ o o la n y'a faamu o ti jate dɛ I y'a faamu ni dalilu jumɛn ye I bɛna n'o de ye o kumana minnu y'a faamu ko hali bi jɛnɛyakɛla kan ka faralakɛlaw ka faga an t'u sɔsɔ u y'a faamu n'u ka dalilu ye mais anw minnu bolo bi jɛnɛyakɛla gɛɲɛ 100 de ka k'a kɔ la anw fana y'o faamu n'an ka faamu ye n'an ka dalilu fana ye ko kuranɛ ko gɔɲɛya 100 ko kuranɛ ma farala kɛrun fɔ mais tiɲɛ na a b'an ka hadisaw la ko kira y'a kɛ o kumana mɔgɔ bɛ faga ni hakɛ de ye mɔgɔ bɛ faga ni hakɛ de ye mais mɔgɔ tɛ faga ko I tɛ silamɛ ye dɛ ayi ni maa o maa y'o f'i ye a fɔ a tigi ma yanni k'i kɔ don a fɔ kafiri I ye Ala sɔsɔ I ye Ala kira sɔsɔ I ye silamɛya sɔsɔ mɔgɔ si tɛ faga ko I tɛ silamɛ ye o t'anw ka diinɛ na o tɛ silamɛya diinɛ na o dalilu yɛrɛ tɛ karamɔgɔ bolo kuranɛ de ko man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur kuranɛ ko n'a ka di min ye kɛ silamɛ ye n'a man di ye a to yen mais ni hadisa ko umirtu an uqatila nasa hatta an yaqulu la ilaha illallah muhammadu rasulullah ko a fɔra ko ne ka mɔgɔw faga de ko f'u ka don silamɛya la Ala ko n'a ka di ye aw ko hadisa ko I bɛ faga de o kumana hadisa bi kuranɛ ɲɛ wa kuranɛ de bɛ hadisa kira ma maa kelen fɔ a ko silamɛ tɛ n y'o min fɔ ye n y'aw bɛɛ bila a k'o ɲɛɲini fo an bɛ ka taa lahara I t'o karamɔgɔ kelen sɔrɔ hadisa min filɛ nin ye umirtu an uqatila nasa a hadisa in ɲɔ zama b'a la hadisatigi dɔw ko dɔyifu don dɔw ko non ko a ka kɛnɛ ko mais a kɛnɛya o kɔrɔ tɛ I ka bɛɛ faga ye ko a kɛnɛya de kɔrɔ ye I ko I b'i ka diinɛ kɛ minnu k'u b'i bali ko I k'u kɛlɛ f'u ka don I ka diinɛ na
walma u ka jizya sara. Allahu akbar o don. Ay yɛlɛmɛ cogo t'a la dɛ. Ayi ne yɛlɛmɛ. Kalanko t'a la ngalana t'a la non. Aïdra Allahu akbar. Ngalana t'a la. Allahu akbar u tulo b'a la o. Kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma busa ɲɛ kelen kɛ mɔgɔ la ko i ka kɛ silamɛ ye. Sigi. N'a y'o kɛ dɔrɔn a ye Ala sɔsɔ. Allahu akbar. Ala ko n'a ka di ye don. Voilà. Mais ne y'a fɔ a yɛrɛw ye o. Y'a fɔ. Mɔgɔ mana fɔ ye ko ka mɔgɔ kɛlɛ a ka kɛ silamɛ ye a kan k'a dɔn Ala jugu don Ala kira jugu don silamɛya yɛrɛ jugu don mun na yala mɔgɔ bɛ se ka forcer dusukun na wa ayi o tɛ kɛ mɔgɔ bɛ forcer physique de la voilà lamaga nɛ voilà wolo bila i ka seli Allahu akbar tapi bila i ka seli bɛɛ ɲɛna Allahu akbar i b'i jɔ i b'i jɔ i biri tiɲɛ marifa b'a bolo i bɛ siran ɲɛ i b'i biri siga t'o la n'a ko i ka min fɔ i b'o fɔ i b'o kɛ mais est-ce que o silamɛya de ye a ka fɔ i ka min kɛ i k'o kɛ wa ou bien i ka da la de don Allahu akbar an bɛ da la de Allahu akbar n'i ka da la don marifa bɛ se ka ne jagoya n ka muso dɔ furu n'i ma nin furu an b'i fa n siranna n ye muso furu mais a bɛ n ka so kɔnɔ n b'i yɛlɛ a fɛ mais est-ce que n b'a fɛ marifa bɛ se k'o kɛ wa ayi a tɛ se Allahu akbar zamzamiyu Allahu akbar o tumana diinɛ ye ŋaniya de ye o don diinɛ bɛ dusukun de la tiɲɛ diinɛ ye Ala danaya de ye tiɲɛ marifa tɛ se k'o kɛ ayi bere tɛ se k'o kɛ ayi jagoya tɛ se k'o kɛ ayi a tɛ se Allahu akbar mais n'a kɛra jagoya ye a ma kɛ nkalon yɛrɛ ye o y'a kɛra nkalon ye Allahu akbar kerecɛnya bɛ yen yahudiyaya bɛ yen bolisɔn bɛ yen tasumabato bɛ yen ne hakili la an b'a bɛɛ bila sugu de la ka kiliyanw ɲini o bɛ kɛ n'i ta ye tiɲɛ ye a walawala mɔgɔw ye u k'a mɛn Allahu akbar u tɛna na wa u bɛ na nka n'i mana n b'i fa kɔni tiɲɛ b'e bolo tiɲɛ t'i bolo a kana silamɛya tɔgɔ tiɲɛ nkalonvi subhanallah Aïdra Allahu akbar zamzamiyu nkalon don dɛ siga t'o la nkalon don kira ma hali busanya kelen kɛ mɔgɔ la ko i ka kɛ silamɛ ye ayi o ma kɛ nka a ye mɔgɔw kɛlɛ Allahu akbar mɔgɔ minnu ko an ti fari la a y'u kɛlɛ kɛlɛcogo jugumanw na k'a yɛrɛ ɲini k'a ka diinɛ ɲini k'a bɔ bolo la sigi Allahu akbar la e tɛ yan an dɛmɛ n'o kan Allahu akbar karima faamulen an kɛra mɔgɔ bisimila zalikum wasaykum bihi la'allakum ta'qilun a ko nin de ye ne Ala ka ladilikan ye k'aw ladi k'a fɔ ka da ka dɛ ko k'aw ladi k'aw bila sira ko la'alla a na kɛ hakilitigi ye ko ni Ala ye nin min fɔ ko nin de ye ne ka taasira ye k'a fɔ kun y'aw ye tari aw na kɛ hakilitigiw ye ka ko in faamu naam ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن wa a kana gɛrɛ yatimɛden ka nafolo la ko a fa sara ko e de ye fanicinin ye e de ye kɔrɔ ye ko i bɛ fa ka nafolo namara ka yatimɛden ka nafolo namara n'i y'o kɛ seli ti fɛn ye sun ti fɛn ye jaga ti fɛn ye hiji ti fɛn ye non ka yatimɛden namara a fa sara e de ka kɔrɔ ka jɔ biri a ɲɛna k'a fa ka nafolo kumaniya ma seli t'i kisi sadiri bato tɛ yen min b'i kisi a tɛ yen Ala ko k'o ye n ka sira dɔ ye ko i k'a to yatimɛden ka kɔrɔbaya ka ko dɔn kana nafolo d'a denmisɛnnin ma fana ma a kana n'a tiɲɛ وأوفوا الكيل والميزان بالقسط o tuma na a ye kuma basikilitigiw fɛ ani peseli misɛnnintigiw sanu peselaw ani ɲɔ peselaw muretigiw panintigiw basikili yɛrɛ basikili denmisɛnnin n'o ye sanu pesela ni warijɛ pesela ye ko ni Ala kumana aw fɛ dɛ ko n'a ma ɲɛ a bɛ peseli kɛ ko a ye peseli kɛ bil qisti laadiriya dafalen peselikɛla baara b'a bolo a ɲɛfɔ non n'i bɛ sumali kɛ i kɛra sanu sumana i kɛra fɛn o fɛn ye i m'a ye ɲɔ feerela caman bɛ yen k'a fɔ maa min ka baara kun ye balo feere ye ka kɔrɔ
n'i y'a caman kɔ lajɛ a dɔw sɛgɛnnen don a dɔw ala ko kuranɛ kɔnɔ ko za iktalu على الناس ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستخفون وإذا قالوا أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم على القرآن كنا هم منهم بيسلك منهم بيسلك كأدجا ويرلا n'u b'a san i fɛ ni kilo 100 ni 10 don u b'a fɔ ni kilo 90 ye d'a ma dafa u b'o wari d'i ma mais n'u b'a feere i ma ni kilo 90 don u b'a fɔ ko kilo 100 don ala ko ninnu ma sera wuli don ka bɔ kaburu kɔnɔ ani sanu peselaw peseli si wo si ani mɛtiritigiw a bɛɛ ka kan fini mɛtiritigiw ka yari kɛ ka fini suman ko ye mɛtiri ye yari ni mɛtiri tɛ kelen ye ayi o tɛ kelen ye toujours ni isanzu o kumana nin yɔrɔ de la barika bɛ bɔ sɔrɔ la a kɔrɔ tɛ i garisɛgɛ bɛ siri dɛ ayi don o don a bɛ suuri i kan don o don i b'a sɔrɔ garisɛgɛ bɛ ɲɛ yɛrɛ mais barika bɛ bɔ a la 100 kan ka min dilan 2000 t'o dilan i kan ayi n'o ala ma far'i kan i b'i sa k'i denw to sɛgɛn na janfankɛla bɛɛ bɛ ten ala ko a ye mizanu tile a kɛra basikili ye o a kɛra peseli sumalikɛyɔrɔ ye o sumalikɛyɔrɔ ko a ye kɛ laadiri ye k'a kɛ c'est-à-dire n bɛ segin nin kan a ka di n ye kojugu an ka ko bɛɛ ye nin de ye wa silamɛya yɛrɛ bɛɛ ye nin de ye wa kuranɛ bɛɛ ye nin aya in de ye nin yɔrɔ in kuranɛ kɔnɔ kuranɛ tɔ de bɛ fara nin kan k'a kɔrɔ fɔ naam لا نكلف نفسا إلا وسعها mais ala ko basikilitigi ma m'a fɔ i k'a dabila dɛ ne ti maa minɛ foyi la i tɛ se min na i yɛrɛ bi basikili normal dɔn i y'a kalan cogo min na i y'a dɔn cogo min na a kɛ ten kana siran dɛ a kɛ normal la ni fili min yer'o la ka sɔrɔ i m'o dabɔ a kama la nukallifu nafsan illa wusaha n ti ni minɛ foyi la fo i bɛ min dɔn i ka peseli kɛ mais a kɛ n'i ka danaya ye ni fili min yer'o kɔnɔ ni ala b'o yafa naam وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى n de ka gɛlɛ bɛɛ ye ko n'i ko n ko la ilaha illallah muhammad rasulullah ni silamɛ ko n ko dɔrɔn ko a ka kɛ tiɲɛ ye sa i kana nkalon tigɛ ni silamɛ ko n ko a ka kɛ tiɲɛ ye a y'a janto nin yɔrɔ in na dɛ nkalontigɛla kira ko nkalontigɛla ye jahanɛmɛ wulu de ye jahanɛmɛ wulu k'i to misiri kɔnɔ kira ko ten ko n'i ye nkalontigɛla ye ko i k'i kale ko walahi jahanɛmɛ wulu filɛ ko ale kira bi jɔ i ka kale kɔrɔ ala ɲɛ kɔrɔ ko i ma fili fiyewu a y'a janto nkalon la nkalon bɛ baara bɛɛ tiɲɛ ko hali ni balima suru don hali ni ko dɔ b'i fa kunkan kana nkalon tigɛ tiɲɛ fɔ a fɔ n fa an da tɛ tiɲɛ ye nin yɔrɔ in na dɛ fɔ cogo ɲuman ɲini a na mais abada kana i fa dɛmɛ nkalon kan a mana k'i den ye ni nkalon don a fɔ i den ye nin den an da tɛ tiɲɛ ye yan ko n'a kumana ko a ka tiɲɛ fɔ naam وبعهد الله أوفوا a yɛrɛ ye layidu min ta ala bolo ko a k'a jija ka layidu in dafa ala ka layidu ko a k'a jija k'a dafa jabar an tɛna segin o kan bilen naam ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون ayiwa ko ni ala ka ladilikan de filɛ nin ye ka fɔ aw ye ko a kun ye taara hakili natɔ a la a tɛna ɲinɛ ala ko in bɛna to a kɔnɔ a hakili bɛ to fɔlen ninnu na ko a tɛna ɲinɛ a kɔ ko a tɛna ɲinɛ a kɔ a bɛna k'aw bolo souvenir ye tuma bɛɛ a b'aw ɲɛ kɔrɔ o de la n k'u k'a dilan ka di bɛɛ ma a k'a denw kalan na a k'a musow kalan na a k'a yɛrɛ kalan na وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ayiwa
kuma yɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ nin kɔfɛ maa fɛ bilen. ayi a banna pewu. ala ko ni sira bɛ ne ala bolo. ka di aw ma. min b'a se alijinɛ kɔnɔ. min b'a kɛ ni ala sago ye. ko a tile ne y'a kɔrɔ nin. sigi a bani. ko a tile ne y'a kɔrɔ nin. tiɲɛ kɛnɛ kan. e bɛ karamɔgɔ jumɛn lamɛn. ayi karamɔgɔ ti lamɛn bilen banna. ala ka kumakan wa i ka karamɔgɔ ka kumakan ye. an bɛ ala ta. wa ala ko ni sira bɛ ne bolo mɔgɔw. min tilennen don ka taa alijinɛ kɔnɔ ka na ne ala ma. ko wa a y'a kɔrɔ. tiɲɛ kɛnɛ kan. Allahu akbar Aidara. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ayiwa ko kabini kelen. dɔwɛrɛ mana fɔ a ye nin kɔ. a kana o siraw minɛ bilen dɛ. n'a ye sira wɛrɛ minɛ nin tɛ. a bɛ fara ni aw ye. Allahu akbar. a bɛ fara n'aw ye dɛ. a bɛ fara. a tɛ se ni ala ma tuguni. a tɛ se ni ala ma bilen. n'a ye sira wɛrɛ minɛ o bɛ fara n'aw ye a tɛ ne sɔrɔ kun. ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون. wa ne ala ka ladilikan filɛ ka fɔ ye. wa kun wɛrɛ t'a la dɛ. tari an na se ka ala ka daw bonya setanɛ tɛ sa o la. ko wa ne ka ladilikan filɛ dɛ. kɛnɛ kan. n tɛna dɔwɛrɛ fɔ ye nin kɔ. ayi a banna. masa kumakan don. Allahu akbar Aidara. a banna. pewu. a banna pewu. Allahu akbar. a y'a janto nin na. inshallah. wa siratul mustaqim filɛ dɛ. a ka seli o seli. hidina siratul mustaqim wa a bɛɛ y'i kɔrɔ nin. ni kana tila o la ala k'aw sara. ami ami. sunkalo in nafa min b'a la ala k'a d'an ma. ami ami. an bɛ dugawu ɲini a ka suntigɛw waati bɛɛ ka dugawu kɛ mali ye. o bɛ kɛ. mali sɛgɛnna. sigi a bani. mali bɛ degun kɔnɔ. Allahu akbar. mais n kamana ganna ani ta tiɲɛna fɛn kelen tɛ. ayi o tɛ kelen ye Aidara. an kamana gannen don. siga t'o la. nka an jigi bɛ bɔda kan ni ala sɔnna. Allahu akbar. ala ka jamana in kisi. ami ami. ala k'an kisi a kɔnɔ. ami ami. ala k'an kisi a kɔnɔ. ami ami. a ye dugawu kɛ jamana in ye. inshallah o bɛ kɛ. jamana in ala k'a bɔ. ami ami. cɛ minnu kɛn bɛ ka marifa ta u sɛbɛ la k'u bɛ jamana in bɔcogo ɲini ala k'a n'u dɛmɛ. ami ami ala sɔn. ala k'u fanga se. ami ami ala sɔn. ala ka don ani juguya bɛɛ cɛ. ala ka don ani juguya bɛɛ cɛ. ami ami. nin kalo in na aw y'a ka baara bila. ka na sigi nin kɛnɛ in kan ala ɲɛ b'o la. a bɛ min fɛ ala k'a d'aw ma. ami ami. a bɛ sira min ye ala ka don an n'a cɛ. ami ami. ala k'a n'aw wasa. ami. an ye nin fɔ le 26. le 25 le 25 don parce que su yɛlɛmɛna mais le 25 le 25 deuxième mois 2026 a fɔra o de kɔnɔ ayiwa hali ni minnu tɛmɛna k'an to a la a fɔra o kɔnɔ ala k'aw sara rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جديد nti fila fara ala kan nti fila fara ala kan nti suɲɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ ala k'an s'a kɔrɔ sɔli ala rasul